samakayo samanu mama anu kafo samanu mama samakundula samakayo samanu mama la ilaha illallah nebi wele ayatole kanu kefo samanu mama mama nela surula nebi wele ayatole kanu kefo samanu mama holo holo kanu kefo samanu mama loko fokali kanu kefo samanu mama kabinege ya negatige jana bana ayatole kanu kefo samanu mama kabibaji ya jagadule jana bana ayatole kanu kefo samanu mama makane damana de kaekelenye ayatole kanu kefo samanu mama jijigi masa kanu keyo samanu mama abisanu dijalilu samanu mama abiwari dijalilu samanu mama neba kanu kefo samakulula samakayo samanu mama aye samafo samanu mama samakulula samakayo samanu mama kone bidamu wele kone bidamu wele kone koni bitoko fabalinu ewele kodamu beyanga diro kone bidamu wele akone bidamu wele kone koni bi utadunu manganake kodamu beyanga diro kone nadamu wele akone nadamu wele wane koni bi eji kono nganake damu beyanga diro kone nadamu wele akone nadamu wele wane koni bi kalande nunji wadamu beyanga diro kone nanuke wele ayeta kanuke we ayetoleka kumare luji wele wadamu beyanga diro
komi ka jinɛtigiya in kɔnɔna na an y'i kibaru mɛn a ka ca san joli ye bi e ka nin jinɛtigiya ye yali i y'a sɔrɔ i fa fɛ a y'a sɔrɔ i ba fɛ a y'a sɔrɔ cogo di bisimila aw gafuro ko cogo ɲɛna fulamuso ɲɔ ɲɛnɛ o ɲɛna yɛrɛ o ɲininkali cogo ɲɛna awa ne ka bana daminɛna depuis denmisɛnnama awɔ bana in daminɛna ka ne to san 7 awɔ ne tuna n fa ni ba la san 7 awɔ u ye ne ta ka na ni ne ye so ne nana ko ne bɛ furakɛ min kɛ ok ne ka furakɛli kɔnɔna na awɔ ne fa ye ne taga ni ne bɛlɛ dun o ye tiɲɛ ne ye jigin yɔrɔ taara bɛn yɔrɔ jumɛn ma awɔ a bɛnna karamɔgɔ sefa ma awɔ a filɛ yirimajɔ yan tiɲɛ a cɛ bɛ sanmɛ awɔ o n'a cɛ fɔlɔ de ye ne ka furakɛli kɛ awɔ fo ka ne ka bana ban ala y'a cɛ fɔlɔ ka ji in tanya awɔ a nana furu sanba jara ma awɔ a furulen sanba jara ma min kɛ awɔ sanba jara de y'a ta ka bɔ bɛlɛdugu ka na n'a ye bamakɔ yan nɔ awɔ karamɔgɔ fila tɛ n na dɛ awɔ karamɔgɔ kelen de bɛ ne na awɔ ne ka bana daminɛna sababu min na awɔ a bɔra fo faso la bi tiɲɛ tɛ awɔ faso tiɲɛ don awɔ bisimila o ye tiɲɛ ye Mhm. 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 yali n'i bɛ kalandenw kalan Mhm. i b'u kalan cogo di ni cogo di Mhm. ni n bɛ kalandenw kalan awɔ n ye min sɔrɔ n karamɔgɔ bolo awɔ n bɛ kalandenw kalan n'o kalan n'a ye awɔ awa bi kalandenya man di awɔ n'i ye kalanden min ko bi awɔ sani ka taa se sini ma o kalanden bɛ wuli k'a yɛrɛ kɛ minɛntigi ye awɔ awa bi kalandenya man di depuis ne karamɔgɔya daminɛ don min na awɔ fo ka na bila an bɛ don min ko bi awɔ awa karamɔgɔ kelen o ye o de tiɲɛ bɛ ne bolo ka yala dugukolo kɔ kan I ye tiɲɛ fɔ. karamɔgɔ fila tɛ n na O ye mɛ bi kalandenw ye koli kɛ bi n'u kora yan bi u bɛ yan bila sini u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ kalandenw ye karamɔgɔya ba ti yen nɔ a y'u ba fo fana mɛ kalandenw tɛ karamɔgɔw de don i b'i ka kɛnɛ sigi cogo de b'i ka jinɛ jala ta cogo dɔn jɔ kan gɛlɛn ka i k'i ka baara kɛ cɛw ka lakali musow ka lakali mɛ bi karamɔgɔw filil'u yɛrɛ ma dɔɔnin ni n ko filil'u ma a kana karamɔgɔw tɔɔrɔ n'i donna jinɛ bɔnɛ la faamaya tɛ yen fantanya tɛ yen o ye tiɲɛ ye mɛ n'i sera karamɔgɔ ma bi n'a ye kalanden kelen minɛ ka fila minɛ ni e kɛra nafolotigi ye nin ka kɛ fantan ye n'e nana a bɛɛ to yen ka fantan to yen jinɛ ko ma wuli o kama Haidara Keita. jinɛ ko wulila de faama fantan a bɛɛ de ye kelen ye jinɛ bonda la mɛ an karamɔgɔ de y'a to kalandenw ɲɛ donna an na o ye tiɲɛ ye ne fana danbe dɔ ka molobaliya kɛ n na ka filɛ kalanden sa min b'ale b'a tigi dɔn Hatɛ. o ye tiɲɛ ye kalandenw bɛ sabara don ka taa karamɔgɔ dalakɔrɔbɔ karamɔgɔ b'u sigi k'o kɛ nisɔndiya ye Awɔ. ko kalanden ko ka di ye kalanden tɛ se ka ko goya mɔgɔ ye o ayi n'i ye mɔgɔ mɔgɔ kalan a fa n'a ba de kɛ de mɛ kalandenw t'an dɔn bi dɛ o ye tiɲɛ ni karamɔgɔ bɛnna kan kelen ka kalandenw kɔnɔ mun b'a bɛn kan kelen ka kalandenw t'u dɔn ye t'o dɔn wa n ye nkalon tigɛ de i man ka Haidara. Tiɲɛ. ne ye n ka baara kɛ k'a ban ka na se an bɛ don min ko bi ne karamɔgɔ bɛ a ma sa ɲangara bɛ fɔ ne kun o ye tiɲɛ ye Tiɲɛ. mɛ n'i ye ne tɛ sɔn ka dɔn kɛ denmisɛnnin fɛ mun don u tɛ jinɛ ko valeur dɔn o ye tiɲɛ ye minnu t'a dɔn olu de bɛ wuli sa k'u pan ka t'u bila denmisɛnninw cɛ la ko jinɛ bɛ nin kun jinɛ bɛ ne kun nkalon don kelen tɛ dɛ jinɛden min mana wuli sa solomani mana jigin kunna a bɛ kuma min fɔ e kunna a b'o kelen de fɔ nin fana kunna o ye tiɲɛ ye Haidara Keita. mɛ ni solomani jiginnen kunna e bɛ min fɔ nin bɛ taa ɲɛ datugu ka min fɔ kelen tɛ jinɛ bɛ min Haidara Keita. I Fane. tɔgɔ tɛ sokɛ la a b'a yɛlɛ n ka bagan la o. Fane ne karamɔgɔ karamɔgɔ ɲuman. bi o a ma sa o. Fane. Fantigi ne Fane. ka don jinɛ ko la fo k'a taga sa ne ma deli ka n karamɔgɔ jan wa n t'a janfa fo ka taa n sa mɛ bi kalandenw don o ye tiɲɛ ye n'i ye kalanden min kala bi sin na ko k'a bɛ ko dɔn ka tɛmɛ i kan O ye tiɲɛ ye dɛ. 12. mɛ mɔgɔ ma jigin kalandenw fana ma jigin karamɔgɔw fana ne jiginna buna adamadenw de la o ye tiɲɛ ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ o t'a ta sun kɔrɔ bi o ye tiɲɛ ye mɔgɔ caman bɛ yen hawa gafure awɔ u bɛ wuli de ka taa u sen ta k'a don karamɔgɔ la ko karamɔgɔ y'a bolo don a m'a bolo don minɛn bɛ maa caman bolo bi karamɔgɔ tɛ dɛ karamɔgɔ tɛ o ye wilibali ye mariti ye ko cogo di O ye 12 ye. kila minɛn bɛ maa caman bolo bi karamɔgɔ tɛ dɛ Abada. o ye tiɲɛ a ta kan a t'a dɔn a t'a dɔn n'i ye n ta ta sun kɔrɔ ka tila ka bɔ n'a ye ka tila ka na karamɔgɔ bɔ k'an ko k'an jɛ k'an bila n b'o de bonya n bɛ n karamɔgɔ de ka bonya ni lɔhɔrɔma de kɔnɔ ka yaala Haidara. o ye tiɲɛ ye ne fana damɛlɛ ne wolofa bɛ taa kungo kɔnɔ ne n'a bɛ taa ɲɔgɔn nɔfɛ bɔ a damɛlɛ o ye tiɲɛ ye ne fa tun bɛ taa donsoya kɛ kungo kɔnɔ ne fana damɛlɛ bɛ taa nɔfɛ Fane. cɛman tɛ taa musoman tɛ taa Fane. Fantigi n'a bɔra su fɛ ne bɛ bɔ a nɔfɛ hali n'a taara k'a bɛ taa di fiyɛ kungo kɔnɔ ne de bɛ taa n fa nɔfɛ ka taa ka di minɛ
ni y'a ka di minɛ fɛn minnu bɛ na ne fana de b'a ye a b'a fɔ ko di kun fɔlɔ bila duguma k'a di kungo kɔnɔ fɛnw ma donso bɛ ɲininka Fani. ne b'a kun fɔlɔ bila filanan bɛ jigin ne b'o k'a la u bɛn'o ka ta o bɛ taa ne ni n fa bɛ jigin an bɛ na so ne ye ŋunu fiyɛ dɔn n woloba de nɔ Ah, Dambele kɔrɔ. ne ni fa yaalala kungo kɔnɔ ka yaala kungo kɔnɔ dugamasa kɔrɔ bɛ kungo kɔnɔ buna adamadenw tɛ dugamasa kɔrɔ dɔn O ye tiɲɛ ye. dugamasa kɔrɔ bɛ kungo kɔnɔ a tɛ sogo dun ala ye dugu jɛ o jɛ ka dugu jɛ da ala bɛ buna adamaden dɔ faga kungo kɔnɔ a da hirimɛ bɛ k'o de la ne fa taara kungo kɔnɔ ne taara ɲɔgɔn fɛ ne ka dɔgɔ Dambele. a b'a ka donsoya kan k'a kɛ a ye dugamasa kɔrɔ ye a ye n ta ka taa n bila ntomisun na ne ye ntomisun minɛ ne fa taara ka t'i da dugamasa kɔrɔ nana ka na jigin fɛn b'a kɔnɔ a y'a fɔɔnɔ k'a da a nana ka na ne fa ten gosi a ma hali yɔgɔyɔgɔ a nana k'a fɛn bɔ a kɔnɔ k'a b'a sonyani kɛ k'a ka fini bɔ a la k'a bara sɔgɔ a ye muru bɔ k'a turu a kɛrɛ la dugamasa kɔrɔ in kɛ ne fa kan a bɛ komi n'a fɔ kamalenkɔrɔ o kɛra ne fana ka denmisɛnniya kɔnɔ ne ye n to sanfɛ ka n pan ka jigin duguma ka na ne bɛɛ duguma a bɛ ka kolonkolon ne fa ye ka taa n taara dugamasa kɔrɔ sen ma ka na se ka n fa jigin dingɛ kɔnɔ Dambele. ne fa n'a yɛlɛma a bɛ muru ta fo ka taa dugamasa kɔrɔ suma mɛ mɔgɔ bɛ dugamasa kɔrɔ ca fɔ u t'a dɔn dɛ wa dugamasa kɔrɔ bɛ ne fana dɛmɛ bolo ne wolo fa ne y'a sɔrɔ n falen Dambele. an nana kungo ka taa kungo kɔnɔ a y'a kama fila tigɛ k'a kunkolo tigɛ ka taa fɔ ne kɔrɔkɛ u taara ka taa ta so ka na n'a ye e diɲɛ tiɲɛna sa O ye tiɲɛ ye. dɔnni bɛ yen dɔnni bɛ yen dɔnni wɛrɛ fana bɛ yen Kosɛbɛ. dɔnni dugulenkan bɛ yen dɔnni wɛrɛ fana bɛ yen O bɛ yen. mɛ buna adamaden senni fila de dɔnni kɛ fɛn foyi ɲɔnɛ dɔnni bɛ yen dɛ Dambele. ne ni n fa taara kungo kɔnɔ a y'a ka sɛmɛ ta k'a da kana k'an ka taa yaala an taara ka taa yaala kungo kɔnɔ a ye lɛkulu ye min kɛ a y'i sɔn dɔrɔn a ye marifa ta ka di ne fana ma a donni kama n bɛ siran marifa ɲɛ a ko marifa ci de ne di a ko fɛn tɛ la a ko ni ma marifa ci n b'i kun ci k'i to kungo kɔnɔ n bɛ taa ne siran ma ne ye marifa minɛ n wolofa la ka n sɔdɔrɔn n'a ye marifa gosiko kelen lɛ ɲi bɛ taa gosiko kelen lɛ kelen faga ka taa filanan faga Dambele. ne fana tɛmɛlen fa y'a ku tigɛ k'a si bɔ a la k'a dilan k'a di ne fana ma a ko a filɛ sanfɛ a ko fana i bɛna kɛ muso ye mɛ i bɛna kɛ cɛbakɔrɔ don dɔ la muso ye cɛbakɔrɔ a k'i bɛna k'a ye ne y'o yaala n fa nɔfɛ ka taa don a ka cɛso kɔnɔ a nɔfɛ den cɛman tɛ ne bolo musoman de bɛ ne bolo ne ye walidenw lamɔna u b'a fɔ ko den cɛman o cɛman bɛ ne bolo k'a bɛ ne wolo ɔhɔn ne wolo don ne bɛ se ne muso ɲɔgɔn y'a wolo ne balima den don diyagoya ne t'a don Kosɛbɛ. parce que ne ta ye den kelen de ye Dambele. mɔgɔ min t'a dɔn ko fɔ dɛ kɔnɛ ta kɔnɛ duuru ala buna adamadenw ka kuma f'u ka ca sa i bɛ baara bɔ la ka na kɔfilɛ to yen ka tɛmɛ n'i sen fila ye O ye tiɲɛ ye. Hayidara. ne fa ye ne ta o la ka taa ne don min bolo o kɛra Bukari Kulubali ye dɔnbaliya sira ni buguda sira fɛ o bɛ Ɲazana a bɛ a ma sa n'i ko Bukari Kulubali Ɲazana bɛɛ b'a dɔn ale de ye ne bolo don turabu la ka ne kalan turabu la ka dugulenkan so wolo k'a jira ne turabu la O ye tiɲɛ ka ye. taa ne ye dankun na ka ne ka sɔnni kɛ dankun na ko ne ka diɲɛ yaala O ye tiɲɛ ye. wa ne bɛ barika da ni karamɔgɔ fila ye diɲɛ kɔnɔ dɛ Dambele. ne ye n ka jinɛtigiya sɔrɔ ka na se yɔrɔ min na o de ye nin yɔrɔ in ye ala sago aw sago Tigiya Ala ye. ni ɲininkali wɛrɛ bɛ an bɛ tɛmɛ Dambele. Nka kɔnɔna na i ye nafa jumɛn ni nafa jumɛn sɔrɔ a la ne ye sɛgɛn caman mɛ ne ye nafa sɔrɔ a la awɔ ne ye sɛgɛn caman kɛ mɛ ne ye nafa sɔrɔ a la sɛgɛn caman ne y'a kɛ ne ye nafa sɔrɔ a la ne ye nafa sɔrɔ a la cogo di awɔ awɔ ne tɛ dɛsɛ n da hirimɛ na o ayi ka ne to jinɛ sira fɛ ayi o ma kɛ ban ne bɛ bɔ ka taa kungo kɔnɔ ka taa n ka baara kɛ kungo kɔnɔ ne tɛ kungo kɔnɔ ne bɛ ba kɔnɔ ni ne tɛ ba kɔnɔ ne bɛ siso kɔnɔ o ye tiɲɛ ye awɔ jinɛw de y'a nɔgɔya ne de ani ala i ye tiɲɛ fɔ ne ma kalan caman kɛ o ayi ne ye jinɛ ko kɛ ka tila ka mori kalan kɛ kɔ sumalen o ye tiɲɛ ye ne wolola kolonko de o o ye tiɲɛ ka taa n ka denmisɛnniya kɛ bolimaso o ye tiɲɛ ye Dambele. i damɛlɛ ne y'a sɔrɔ fa sira fɛ k'a sɔrɔ ba sira fɛ jinɛ bonda de ne y'a sɔrɔ kunna dɛ ka wuli n'a ye ne ma wuli ka n ta kalan dɛ o ye tiɲɛ ye ne y'a ta faso kɔnɔ ka bɔ n'a ye o ye tiɲɛ musobakɔrɔ kɛra cogo cogo i bɛ kamalenkɔrɔ kɔ o ye tiɲɛ ye musobakɔrɔ tɛ se ka tɛmɛ kamalenkɔrɔ la a tɛ se ka tɛmɛ an na i bɛ sigi ka cɛw lajɛ hali ni furukɛ dɔgɔyara i bɛ sigi ka cɛw lajɛ o ye wajibi ye awɔ bi dɔnnikɛlaw ye ko bɛ tiɲɛ i y'a bi dɔnnikɛlaw ko bɛ tiɲɛ
dɔnikɛlaw nana ka na mun kɛ ka nata buna adamaden la ka ɲina dɔni kɔ o ye tiɲɛ ye danbele ni mɔbili tɛ mɔgɔ min bolo bi ka yala k'i tɛ se fɛn na n'i ma don avion kɔnɔ ka taa dugu la k'i tɛ se fɛn na danbele dɔ tɛ don avion kɔnɔ ma a bɛ dugulenkan fɔ danbele ne fana bɛ bɔ yan ka taa fa la ne ni saw de b'a ɲɛnabɔ danbele ne bɛ bɔ yan ka taa ba kɔnɔ ne ni jinɛw de b'a ɲɛnabɔ ka si ba kɔnɔ o ye tan ne ye n'olu de b'a ɲɛnabɔ kelen m'o jɛ ne ni kamalenkɔrɔ cɛ 7 an ye ɲɔgɔn ta ba kɔnɔ u bɛna faga don min n'u taara ka taa ɲɔgɔn bɛn ba kɔnɔ kuma bɛɛ bɛna fɔli kama dɛ n'a y'a mɛn don o don ko ne fana dɛmɛya da ka sa don o don a bila u kunkolo kɔnɔ k'a fɔ ala ka latigɛ don buna adamadenw tɛ ni fila o tɛ ye tan ni fila ye muso k'u ta kɛ cogo di a ye ne ɲininkali kɛ yirimajɔ depuis ala ne da ne sen donna yirimajɔ yan nɔ ka bɔ ka n faso la ka na n cɛ nɔfɛ ne tɛ foyi dɔn dugukolo kɔ ka koloni dɔrɔn dama ne tɛ foyi dɔn dugukolo kɔ ka jinɛko dɔrɔn dama danbele ne tɛ foyi dɔn dugukolo kɔ ka sigi n si so kɔnɔ k'a ɲini k'a tobi k'a dun ni buna adamadenw de b'a dun wa n y'a sɔrɔ ala bolo k'a sɔrɔ kira bolo k'a sɔrɔ jinɛw ka bolo kan fa se ni ba se ye ala ni karamɔgɔ ɲuman danbele a ko ne fana ma jɔrɔ jinɛko la dɛ i k'i ne ma jɔrɔ ma jɔrɔ sini ɲɛsin ne ye mɔgɔ dama min kalan jinɛko la olu bɛɛ wula bi ka taa u bɛ taa faransi ka segin ne sigilen bɛ nɔnɔ mɛ ne ma siran n'u nana laban na cogo di u bɛ tila ka duguma sara cɛ ka ne fana sigilen to k'an b'a kɛ cogo di aw taara sanfɛ ka na an b'a ta duguma ka yɛlɛ tuguni danbele aw k'eta hayidara aw dan sɔgɔ ka o baro filɛ hayidara keyita fane asi ɲininkali wɛrɛ bɛ yan tora kɔnɔ sani ne ka wuli k'a fɔ ko n bɛ cogo sɔrɔ an bɛ don min ko bi ne fana damina ɲɛna dɛ a fɔ yirimajɔ bɛɛ tɛ malo ne ɲɛna dɛ ne n ka jinɛko kɛ yirimajɔ ne furula musa kɔnɛ de ma musa kɔnɛ de tun bɛ ne ka fɛn bɛɛ kɛ dugukolo kɔ kan ne cɛ musa kɔnɛ de musa kɔnɛ de tun bɛ ne ka fɛn bɛɛ kɛ dugukolo kan musa kɔnɛ y'a da k'a sa don min na yirimajɔkaw ko mɔgɔ min tun bɛ ne ta ka ne kɛ fɛn bɛɛ la k'o sara ka ban ko ne bɛ kɛ yeko fila ye ne y'a di ala ma k'a da kira ma k'a di jinɛw ma ne fana nana ka na sɛgɛn ta yirimajɔ k'a ka ko bɛɛ kɛ yirimajɔ k'a ban yirimajɔ cɛ bɛɛ lajɛlen ka hakɛ to ne fana ye kɛ n ka sɔrɔ kɛ kɛ n ka sɛgɛn kɛ ka n den kelen don ekɔli la a k'a ka ekɔli kɛ k'a ban ka tila k'a bila ka taa tunga fɛ ka taa yaala ka tila ka segin ka na sikaso ka sɔrɔ ka furu jinɛko sira fɛ don la ne delila ka dɛsɛ dumuni na n bɛ dumuni kɛ cogo di sini dumuni ne b'a kɛ cogo di a tɛ ne fana danbɛlɛ bolo ne denkɛla n y'a bila ka taa ekɔli la a taara ekɔli la dumuni t'a bolo foyi t'a bolo a taara ekɔli la sani a ka segin ka na n b'a kɛ cogo di n ye n sigi ka jinɛw ka diba minɛ ka ban ala ka mɔgɔ ɲuman dɔ nana ka na a ka filɛli kɛ ne fɛ a y'a kɛ min ka dɔrɔn a ye 1000 bɔ k'a di ma n taara malo ni dumuni san k'a bila n den ye hayidara n nana ka na malo ni dumuni san k'a bila n den nana min kɛ a y'a sɔrɔ den kɔntana fa tɛ yen ba tɛ yen fa man dɛmɛ la ba man dɛmɛ la n kelen pe ala jinɛko u y'a kɛ sunguruba ye ne tɛ sunguruba ye n ye n ka jinɛko ta a ta cogo la ka na n den balo yirimajɔ ko b'a kalama cɛ tɛ yen muso tɛ yen n b'a fɔ ko fana n ye minɛ k'a tobi k'a di den ma ne b'a fɔ n dabara la a cɛ tɛ yen danbele a cɛ tɛ yen a muso tɛ yen ka n den ta o jinɛko la k'o balo jinɛko la fo ka na se an bɛ don min ko bi ne ko n ma gɛlɛya jinɛko la ne ye nkalon tigɛ ne ye gɛlɛya caman de ye jinɛko la mɛ ne ye n sigi ka n yɛrɛ minɛ k'a ɲini jinɛ fɛ k'a ɲini a kɔrɔ olu jinɛ kelenw de y'a nɔgɔyalen ye ka tila ka na don furakɛli kɔnɔ u ye fatɔ dɔ minɛ ka na ka na di ne fana danbɛlɛ ma ko n k'a furakɛ a don an ka kari kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ bolila ko ni fatɔ ma ni ma ɲɛ ko n bɛ fatɔ fara ko n yɛrɛ bɛ to a la bi kamalenkɔrɔ janba hali sini cɛ bɛ a ma sa kuma bɛɛ mana tɔgɔ fɔli kama ɲiru ɲɛ bɛ na o ne ye tentigi furakɛ k'a ban bana kɛnɛyara k'a ban yɔrɔ min na ne ni tigɛtigi ka bana n y'a furakɛ k'a ban k'a kɛnɛ o n'a ɲɔgɔnna caman ba ka na se u nana k'u bɛ n kɔrɔbɔ kɔrɔbɔli bɛna mun na subaga taara subaga ta ka na di ne fana ma ko ne ka subaga minɛ k'a furakɛ a donna da fɛ ne ko awɔ hatɛ n ko nin ye tiɲɛ de ye ne balimamuso n k'e bɛ mun de la a ko ne ma k'ale de nana k'a bɛna ne don ɔ n k'an ka dumuni to ala ma dɛ a k'i bɛ ne k'i bɛ jɔ don k'a bɛ ne de dun k'an ka dumuni to ala ma ne wulila ka don n ka so kɔnɔ ka taa don fini na ka bɔ ka na n y'a sigi muso ko muso ye boli ɲɛgɛn kɛ sukili bɔra a kɔnɔ yirimajɔ bɛɛ b'a kalama hayidara keyita fane ka muso furakɛ k'a bɔ jinɛko la k'a ta ka taa da cɛ ma n'a tulo bɛ ne kumakan na a ka mɔgɔ bɛɛ fɔ a wolodenw bɛɛ bi yan n mana tɔgɔ fɔ mɛ mɔgɔ min n'a y'a mɛn dɔrɔn o b'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ yen ne ye gɛlɛya camanba de ye jinɛko la ka bɔ la yen nɔ ka n denni kelen ta k'a kalifa ka sira minɛ ka taa kɔfɛ
ne jɔyɔrɔ taara ka taa bɛn yɔrɔ jumɛn ma ne taara fɔ Dubayi ne taara kalo senga Dubayi ne bɛna kɔmi Yirimajɔ ko fara ka jinɛ ko k'a banna ka ne ka saya kɛ k'a ban ka tila ka ne ka saraka bɔ kɛ Yirimajɔ ne ka saraka bɔ kɛra k'a ban o dugusɛ ne avion ta ka tu Bamakɔ yan ne avion ta ka tu Bamakɔ yan ka na n denni kelen sɔrɔ o kelen na ka tila ka don n den jigi kɔrɔ bɛɛ ko ne ma ko fana taara ka yala k'a y'a ka du feere k'a den feere ne ma den feere wa depuis Ala ne dan ne nin ka dɔnniya kɔ ne ma deli ka mɔgɔ faga wa ne tɛ mɔgɔ faga diɲɛ kan mun Ala ka n'o tigi diya Danbele ne fana nana ka na n sigi Yirimajɔ kɛ n ka biriki gosi u ko ne taara yala ko ne ni mun nana ko fu ne bɛ bɔ n ka yala la ka na don min na miliyɔn 35 de tun bɛ ne fana tɔgɔ la don mais ne y'a bila 100 000 ne ka wari minɛ mɔgɔ si t'a ko wari bɛ ne bolo ne y'a sɔrɔ n ka jinɛtigiya de la ka na n ka so ci k'a jɔ Yirimajɔkaw dabali banna ko n y'a bɔ min jɛnɛ dɔrɔmɛ 1 tɛ ne ka wari la Haidara ka sigi n ka so kɔnɔ ka n den ka kɔɲɔbɔ kɛ k'a ban morikɛ tɛ mɔgɔ tɛ yen min delila ka ne dɛmɛ k'a fɔ fana ni miri k'a fara i den ka kungo kan k'a kɛ a mɔgɔ tɛ yen ne y'a sɔrɔ n ka jinɛtigɛ kɔ ne ye gɛlɛya caman kɔni ne sigiyɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ ka tila ka na sigi ko ne fana daminɛ ka jɛnɛ kɛ ka n den balo fo kaburu tɛ ne ka jɛnɛ bɛ ka n den balo n'a ye ne tɛ jɛnɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ k'a ko n b'a don n ka jinɛ bon fɛ ne ka taa bɔnɛ don n'a yɛrɛ ne t'o kɛ mɔgɔ si ye ni jinɛden fɛn fɛn ne ko ma bɛɛ k'i tulo majɔ k'a la mɛ fɛn bɛɛ bɛɛ b'a dɔn ne karamɔgɔ bɛ yen ne ma ɲinɛ n karamɔgɔ kɔ n'a gɔra ne bɛ boli ka taa n karamɔgɔ mun bɛ yen a bɛ sira di ne ma ne tɛ foyi kɛ dugukolo kɔ ka ne ma taa n karamɔgɔ fɛ n ko karamɔgɔ n ko nin kɛ ne a fɛ o tɛ yen ni bɛna kuma a b'a fɔ fana taa i ka taa nin kɛ wa hɛrɛ b'i kɔ wa n bɛ taa hɛrɛ bɛ kɛ wa hɛrɛ bɛ si fana hɛrɛ fana bɛ fɔ a kɔ mɛ jinɛtigiw ye jinɛ ko bafu ɲangara minɛn bɛ ne bolo ne karamɔgɔ ye ɲangara di ne ma ni donsow ka sira ne bɛ se ka ɲangara dɔn jinɛw ka sira la n'a nana karamɔgɔ ne bɛ se ka ɲangara dɔn kumana bɛ wuli ka denmisɛnninw n'a minɛncogo kɛ kelen ne fana daminɛ t'a la ni fɔli nana kɛ denmisɛnninw bɛ wuli ka bila n kɔ k'an bɛɛ jinɛ bɔnɛ kelen an tɛ kelen ye an ka jinɛ tacogo tɛ kelen an bɔrɔ tɛ kelen ye ne banna Bamakɔ jinɛ ko ma Bamakɔ jinɛ ko kɛra fɛntigiya ko ne tɛ fɛntigi kɔ sɔrɔ b'i la sɔrɔ t'i la o i ni ne bɛɛ kelen ye jinɛ bɔnda la mɛ ni fɛn tɛ min bolo bɛ minɛntigiw tɛ tugu kɔ ko kalandenw ka minɛntigiw bonya u bɛ se ka minɛntigiw bonya ni kan jumɛn ye e y'i ka sɛgɛnbaatɔ ten e n'a sɛgɛn kɛ e y'o ye k'o to yen ka tila ka t'i ɲɛsin nafolotigi ma ko nafolotigi ka tila kalandenw ka tila k'e bɔ i bɛ bonya ni kan jumɛn e de y'i yɛrɛ bafu Yirimajɔ ne tɛ bafu fo ka taa diɲɛ wuli i sɔnna ne ta i bɛ to ne ka di i ma sɔn ne ta i bɛ to ne ka di n'i ma sɔn i bɛ taa ne ɲɔgɔn fɛ i ɲɔgɔn caman de bɛ na ne ba la ni ne ko n bɛ tugu mɔgɔ ko nafolo ko kama ɲasa ne fana jamana caman yala ne bɛ bɔ yan ka taa fo kɔgɔji la ka taa jinɛw sɔn ka tila ka segin ka na ne bɛ bɔ yan ka bɔ yan nɔ fo Kita mara jinɛ bonda tɛ ko ne fana daminɛ ma jɔ yɔrɔ min na a tɛ yen kɔgɔfɔta kɔni ko tɛ ma ɲinɛ kɔni ko tɛ Malisajɔ sigiyɔrɔ n ye kalo 2 su jalen kɛ bada la taa ɲininkali o b'a f'i ye ba fila bɛ ne y'a kɛ kɔgɔji la dufi filɛ nin ye kɛ ne ye dɔgɔkun kelen kɛ n bɛ si dufi diɲɛ dogo jinɛden bɛɛ tɛ si dufi o wagati y'a sɔrɔ file bɛ fiyɛ dufi jinɛ bɛna lumière jɔ dufi yelen na dɔ k'a kɔrɔbɔ n'i ye Bamakɔ ka ɲinɛ bɛ min ko tubabukɛ bɛ yɔrɔ jumɛn ko tubabukɛ bɛ suta dun nkalon don a dalen bɛ dufi de jisuruti bɛ yɔrɔ jumɛn Bamakɔ jinɛden ka ca 100 mɔgɔ tɛ b'a toliba burulen b'a da la jinɛden dɔ wele k'a ka taa yɔrɔ jira a bɛ t'i jɔ dɔ la mɛ hali sini toliba burulen filɛ nin i bɛ t'i jɔ k'a lajɛ a b'a ɲɛ kɔmi tubabuw de nana k'a sɔrɔ Makan tilenna o ye n ka cɛkɔrɔba ka kuma ye tubabuw nana k'u bɛna ka n'a lawuli a lawulitɔ min kɔni sa o ye biye tora a la joli bɔra min a sinna ka ji bɛ yɛlɛma ka taa u y'a tɔgɔ da ko joli ba ji a sɔrɔla tori ka sɔgɔli de fɛ kuma bɛɛ mana fɔli kama dɛ an ka dɔ fɔ ka dɔɔni to sisan ne balima aw ko cogo di n bɔra ka taa mama yira n bɛ sɔnni kɛ mama yira don min na o y'a sɔrɔ n dɛbɛ de bɛ mama yira baro bɛɛ mana fɔli kama dɛ n'i bɛ sɔnni kɛ mama yira ni mama yira bɛ jaabi bolo filenkura ni dɛbɛ de bɛ na mɛ mun y'o tunu bunna adamadenw na bi jɛnɛya u taara mama yira ka taa yen kɛ jɛnɛya la k'i ko baji la mama yira ka jɛgɛ tununa mama ni bɔra suda tile ka pan a dusu bɔ da n'a sinamuso kɛla a dusu bɔkojugu de y'i pan ka bɔ yan nɔ ka taa tu fara ka sɔgɔla k'a kɛ kɔlɔn ye
caman t'i sigi mama yira n b'a ɲininkali kɛ n b'a ɲininkali jɔn delila k'a ye ni mɔgɔkɔrɔba minnu tɛmɛna n'olu tɛ mais ne y'a ye n karamɔgɔ nɔfɛ n dɛmɛ n'i ma sɔnni k'a la tuma min na n dɛmɛ de bɛ na ten a bɛ filen kɔrɔ a bɛ na ka na gundi i b'a dɔn k'a fɔ k'i ka sɔnni jaabira u bɛ taa sanu nɛgɛbilen yɛlɛma ko sanu ko n taara k'a kɔnɔ fɛn bɛɛ kɛ mama yira sanu tɛ mama yira bɛ se k'e jaabi cogo di u taara so jɔ mama yira da la ka ko ji n'u ye jɛnɛ kɛ u bɛ taa ka t'u ko ji la ko ni ji taara ko ji bɛ jigin falaki ka jɔ baara nafa bɛ yen yala ne fana ma taa tubabu jamana mɛ n'a ka di ala ye ka di jinɛ ne bɛ taa tubabu jamana na ne fana ye n ban ka taa tubabu jamana na ka sigi n ko n bɛ n ka jinɛ ko dɔn k'a ban ni ne sera ka mɔgɔw mago dilan ka dɔ k'a la ala ka mɔgɔ ɲuman de bɛ taa n bɛ taa ɲɛ jɔ dɔrɔn ka segin ka na jinɛ baara tɛ dɛ jinɛtigiw nana ka na sigi ka ko bɛɛ lajɛlen bafu ne ye n ka kalan kɛ kɔsumalen o ne ye mɔri kalan kɛ kɔsumalen mɔgɔ min ye ne kalan nɔ a banna mɛ a dɔgɔda b'an ka du kɔnɔ Tijani ne ye kalan kɛ ka jinɛko kɛ ka kalan kɛ ka tila ka kuranɛ jigin siɲɛ 2 mɔriw bɛɛ lajɛlen ka hakɛ to ne ma mɔri sabote dɛ n ma so n ma den sabote n ma jinɛtigi fana sabote mɛ an ka lajɛ bɛ ne an ka sigi an kɔ k'an ka ko lajɛ bɛ ne n'an y'an ka ko ta ju jɔyɔrɔ ma wala haramu dimi bɛ don a la mɛ a dimi tɛ don a la tuguni gafure bisimila n'ale don aw salamu aleykum tɔgɔ tɛ sokɛ la k'a b'a yɛlɛ nka baga di la nama sen ka ban ni nama bolo ka ban i k'i bɛna jinɛ deli i b'a daminɛ kolonkolonba fɔlɔ de la ni ka sɔrɔ ka don n'ale dugu la so kɔnɔ mɛ n'i m'a daminɛ e y'a ta a camancɛ la k'i bɛna e bɛ kun a la cogo di caman bɛ woro ta n bɛ woro ci a tɛ woro ci kan dɔn caman bɛ diba ta n bɛ diba sɔn a tɛ diba ta kan dɔn mɔgɔ min taara fini kanyɔrɔ la ani mɔgɔ min ma taa fini kanyɔrɔ la a bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye nafa bɛ min wa ne sigilen k'a to ala kɔ k'a to n ka numukɛ kɔ a n'a jatigikɛ numu da min ye ne ta fane fantugu fane kalama kun 2 ni fakun la di numukɛ yɛrɛ ka jama numukɛ ye ne fana furucɛ de dɛ fana daminɛ ne ye numukɛ senbala tɔ de dɛ numukɛ de ye warijɛ di ne ma ka sanu di ne ma ne taara Dubayi n bɛna don min na u ye sanu kilo 2 de di ne ma ne n'a donna n si so kɔnɔ ne y'a sɔrɔ jinɛw de ka bolo kan ka warijɛ di ne ma k'a kɛ kɔlɔsi ye ka kɔlɔnkisɛ di ne ma sanu de b'a la kɔlɔnkisɛ filɛ nin ye a bɛɛ sanu ni warijɛ de ɲagaminen b'a la a ko ne fana danbɛlɛ bɛ kɛ ka yala ni fɛn min ye dugukolo kan o ye jinɛ ta ye ne ye furakɛli ye ne ye dekun y'a la ka tila ka mɔgɔw furakɛ k'u kɛnɛya ka mɔgɔw siri jurukisɛ la k'a kɛnɛya ka tila ka mɔgɔw ta fɔ dugu ni dugu ka na dɛmɛ ne fana danbɛlɛ ko bɛɛ ko k'a bɛ sa ne k'u tɛ sa n b'a ti e bɛ se ka dɔ fɔ o la dɛ ka banabaatɔ ta ka na di ne ma san 20 kɔ k'a bɛ sa u nana di ne ma ne ko k'a tɛ sa n y'a furakɛ kalo 1 kɔnɔ k'a ban olu cɛkɔrɔba kelen ka tila ka wuli fɔ dugu ni dugu ka na banabaatɔ lajɛ k'a ta ka taa n'a ye hali sini a banabaatɔ b'u bolo yen ne ye dɔ kɛ furakɛli la dɛ mɛ mɔgɔninfin kɛra cogo cogo i tɛ se k'a bɛɛ dɔn ka ban i bɛ se min na i b'o de kɛ wa ni buna adamaden sen ni 2 ko ko n bɛ se nin bɛɛ la wuli ka bɔ a kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de n'ale don aw salamu aleykum tɔgɔ tɛ sokɛ la ba yɛlɛ nka baga dɛ ne bɛ min dɔn jinɛ ko la o de ye nin ye dɛ a bɛɛ tɛ se ka fɔ bi k'a ban dɛ an bɛ dɔ de fɔ ka dɔ to Kanti baro tɛ sisan caman bɛ yen u dalen tɛ jinɛ ko la o de n y'o de fɔ kuma kɔnɔna na o ye ɲɛtugu jinɛw de ye ɲinɛ jinɛ bɛ yen dɛ jinɛ bɛ yen dɔnni bɛ yen jinɛ bɛ yen dɔnni bɛ yen n'i bɛ dugukolo ko o ko la dugukolo la bɛɛ n'i ka baara don buna adamaden ko ko pedenninw b'u ka peden ne m'a fɔ peden tɛ mɔgɔ ye dɛ depuis a da don ala y'o de d'a kun na u y'a de ta k'o don jinɛ ko kɔnɔ ni mɔgɔ b'an ka kan sɔrɔ n yɛrɛ dɔ bɛ a b'a ka jeli la a ka harama a tɛ kanubaya kɛ a tɛ jɛnɛya kɛ jɛnɛya bɛ fan o fan tɛ la wa ne fana jɛnɛya bɛ yɔrɔ ne tɛ taa yen ne bɛ ala kɔ n b'a kira kɔ n bɛ jinɛ ko kɔ minnu bɛ ɲɛtugu kɛ ka don a la ko jinɛ bɛ ani minnu bɛ taa jinɛ san ani jinɛ bangera mɔgɔ min na ka na kelenw tɛ mɔriw tɛ nin yan e wolola k'i to moriya la i fa b'i kalan k'i to a la n'i wolola k'i fa to i bɛ tɛmɛ n'o de ye o mɛ ne y'i fa ka sira bila don sunkurubaya bɛ yen sunkurubaya bɛ yen sunkurubaw donna a la ne m'a fɔ sunkurubaya tɛ sunkurubaya ne wolola k'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ n tɛ se k'a bali fana bɛɛ n'i ka baara don dugukolo kɔ kan u y'a tali min kɛ k'a don jinɛ kɔnɔ ni mɔgɔ b'an sabote n'a ye tiɲɛ don k'an ka sɔrɔ mɔgɔw y'a kɛwale ye n'i ye fɛn min kɛwale i b'o de fɔ ni fɛn min kɛra i b'o de fana lakali ɲinɛ jinɛ bɛ yen dɛ ne den jinɛ bɛ yen fo ka su kɔ ka don ni mɔgɔ min ko jinɛ tɛ wuli ka bɔ a tigi kɔrɔ jinɛ bɛ yen
diɲɛ fɛn fɛn na maalankolon b'a la duniya fɛn o fɛn mɔgɔ lankolon b'a la hali mori hali bi kɔnɔya 10 kɛ maalankolon i bɛ taa sɔrɔ i den kelen b'a la a b'i jogo ta wa an bɛ jinɛ bonda la dɔnniya b'o sira la donso tɛ nin u ka baara la u bɛ ka baara kɛ k'a kɛ i b'a sɔrɔ fa bɛ min kɛ a woloden t'o kɛ somadenw bɛ ten fa bɛ baara min kɛ a den t'a kɛ numu bɛ ten numukɛ bɛ min kɛ a woloden t'a kɛ fulaw bɛ ten fula bɛ min kɛ a woloden t'a kɛ ni fulamuso bɛ den k'a ɲɛ ne ye ka taa wolo i b'a k'a woloden tɛ wa duniya bɛ tan dɔ ne den buna adamadenw de y'a kɛ ɲinɛ jinɛ ko ye lɛkɛ sɛdi taa kana tɛ jinɛ ko la a fɔ mali yɔrɔ bɛ tɛ malo a fɔ mali somaden dɔnnikɛla bɛ tɛ malo ne ko moriw somadenw kuranɛtigiw mɔgɔ mɔgɔ bɛ dugukolo kɔ kan k'e bɛ se k'a fɔ dɔnni kɛ i yɛrɛ ye wala ne bɔlɔ fila bɛ n kɔ a bɛ ne ma mɔgɔ sabu tɛ dɛ mɔna mori ko la ilaha illallah sayyidina muhammad rasul ko ne bolo fila bɛ n kɔ a bɛ ko moriw bɛɛ lajɛlen ka hakɛ to ne ba de i salamu alaikum depuis ne y'a don min na n'a donna kalanso kɔnɔ ni ne ye diba d'a ma ne bolo ma fɔ ma ten kɔ dɛ wa ne dara la ka galama ta k'a d'a ma i bɛ kalanden jɔ 100 ye dugukolo kɔ ka bin u tɛ mɔgɔ bonya hali n'a tigi si ka kɔrɔ a t'i bonya parce que a b'a fɔ n ka kɔrɔ karisa n t'a bonya bonya de y'an ka jinɛ ko tiɲɛ ne ye galama ta k'a di Mati ma Mati ma deli k'a fɔ Fana Danbɛlɛ i da la ne y'o ye ko karamɔgɔ bon mɔgɔ bɛ sa mɔgɔ min nɔfɛ o y'o mɔgɔ kelen ye ne ni Hawa fila dɔ ne sinankun don mais ne y'o ye a b'a fɔ k'ale karamɔgɔ mun b'a kɛ jinɛw ka bonya tɛ bonya de banna mɔgɔninfin bolo hali ni mɔgɔ kunman dɔgɔnin bɛ n'a si k'a fɔ n'a kɛra karamɔgɔ i karamɔgɔ de don wa ne ye galama ta ka minɛn tigɛ ni ka sokɔnɔ fɛn ta k'a di Mati ma n ko Mati ka minɛn ka jigin a ta la wa dɔrɔn ta kɔrɔ k'i bɛ filime a ko Fatumata Bintu olu ma deli ka ne jɛ fɔ la bɔrɔ ma deli ka jɛ dɛ wa ne ye numu damu de ye bɔrɛ ka dulokiba don ne ye numu damu de ye ne bɛ maa min sɔn jeli wali a bɛɛ ma na fɔli kama dɛ ne ye jinɛ bonda bɛɛ kan ka ne Fana Danbɛlɛ de sɔn mɔgɔ mɔgɔ ni jinɛ b'i kunna n'i ko Fana Danbɛlɛ sɔn numukɛ tɛ taa bonda sira n'a m'o bonda dilan mais buna adamadenw de jinɛ ko tiɲɛ bolo e nana de ko salamu alaikum ne nana salamu dɔ bɛɛ lajɛlen i ye tɛnɛ ka kana wa kalandenw ka ca dɛ a bɔgɔden hali kuncili t'a ban o bɔgɔden kalanden caman de bɛ bolo dugukolo kɔ kan mais n'i y'a ne sigira ka ninnu fara ɲɔgɔn kan mais n'i ye jama bi i ba ne bɛ sɔn jama kalandenw bɛ ne bolo a ɲuman sɛbɛnnamaba de bɛ ne bolo fɛn tɛ bɔ ne bolo dugukolo kan ka numu d'a ma fɛn min nɔgɔya ne ye ka nɔgɔya ne bi ka parce que ne bɛ jinɛw fɔ k'u wale ɲuman dɔn ni ne ko jinɛw ma kɛ ne ye nkalon tigɛ ne ye nkalon tigɛ jinɛw y'a kɛ ne ye jinɛw y'a a b'a ɲɛ jugu kan jinɛ y'a kɛ ne fo ka su bɔ ka dugu jɛ ne balimaw ala ka hɛrɛ k'aw bɛɛ sanu bɔra ni wari bɔra ɲagali sɔn ma diya ko doni ba karamɔgɔya bɔ min ne bɛ kalanden kura sɔrɔ ne bɛ kɔrɔlen bila ne kɔrɔlen bila tɛ kɔrɔlen bɛ ta tɛ ne se ka mɔgɔ woloma o wa lafiya fana tɛ ka bonda la i ye min kɛ n'a ma ɲɛ karisa yanni k'a ma ɲɛ an ka nin fɔ a yɛrɛ dɔ Fatumata Bintu ya Rasulula Haidara warimuso faama Haidara a y'a filmé i filmé na a ko i ɲɛ tɛ nin buguri na nin yɛrɛ ka buguri da so de ka buguri da ka buguri ɲɛ sɔrɔ ka buguri da ka ɲɛ sɔrɔ karamɔgɔ bolo ka buguri da ka tɔgɔ sɔrɔ a la ka buguri da ka tila ka buguri kɛlɛkɛyɔrɔ ɲini k'a dɔn fana nin ye ne ka buguri da so ye tiɲɛden minnu b'a kɔnɔ a lajɛ Fana Danbɛlɛ y'a tiɲɛden bila a kɔnɔ sɔgɔmada in na ka sɔrɔ ka wuli ka taa n ka baara la a ko ne ma kalan ɲɛ jugu ne karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen bi ka karamɔgɔ bonya tɛ naare na mais ne ye karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen bonya fo ka na se bila hali mɔgɔ min tɛ ne karamɔgɔ ne ka bonya b'a bɛɛ yɔrɔ wa ne ka buguridaso de filɛ nin ye cɛ ta tɛ muso ta dɛ Fana Danbɛlɛ de ta don ka yaala mɔgɔw kɔ ka yaala cɛw ka tila ka yaala wolofa faw kan ta ka taa di mɔgɔ ma kan kalan ne Fana Danbɛlɛ a ma nɔgɔn dɛ den kelen de bɛ ne bolo dunuya kamalekɔrɔ b'u jɔyɔrɔ ne fana bɛ se ka dɔ k'u nɔfɛ mais ne ko caman ye k'a to yen ka tugu ala kɔ ka tugu jinɛ kɔ ala ni den kelen sababu dan sɔgɔ i ni ko baro min filɛ nin ye k'a fɔ nin o de ye nin ye dɛ wa ne bɔra baro kɔnɔ bɔlen min filɛ ne bolo ne bɛ yaala ni bɔlen dugukolo kɔnɔ ne y'a sɔrɔ kungo de kɔnɔ an taara cɛkɔrɔba dɔ sigilen sɔrɔ kungo kɔnɔ cɛkɔrɔba kɛra komi n'a fɔ fila ma jinɛ de don koyi mɔgɔ ko n'i jinɛ k'i bɛ bozo k'i bɛ yɛlɛ o don sa jinɛ yebagaw bɛ minnu b'a ye u bɛ minnu t'a ye olu de bɛ yen t'a ye olu tɛ t'a ye de minɛ ne ni fa taara cɛkɔrɔba sigilen sɔrɔ kungo kɔnɔ a y'a wusu
bɔlen ta sara fo mena ko ta ne bɔlen ta bɔlen mangani fila ne fari taara bɔlen kɛ belebele fɛ ka di ne ma depuis ne den ma ne bɔlen dun ne bɛ ne bolo fo bi bila bɔlen tɛ dɛ ne n den wolo ka bɔlen to ne bolo kɛ n ka musomani kelen wolo ka bɔlen to bolo o bɔlen de fɛ mun de bɛ bɔlen kɔnɔ bi sanu de bɛ ne ka bɔlen kɔnɔ ka yaala an taara cɛkɔrɔba sigilen sɔrɔ a sira kojugu ne fa fɛ ne fa bɛ dɔ dɔn a ko ne wolo fa a ko jawa ne fa ko jawa tɛ bolo ko fana ko taa fulakɛ ɲamaden faga dɛ ne girinna ka taa fulakɛ ka fulakɛ tununa ne fa ko ne ka bɔlen ta ne ye bɔlen to o bɔlen de filɛ ne bolo kala sanu de b'a kɔnɔ an ni fulaw ka sinankuya bi tɛ kɛlɛ t'an ni filaden cɛ ni jaralakaw ka sinankuya bi tɛ fulaw ka sinankuya ye bɔbɔya yɔrɔ ye ne ni jaralakaw ta ye danbɛlɛya yɔrɔ ye ne ni dafinw cɛ o ta ye bɔbɔya yɔrɔ ye n'an ni dafinden bɛnna n'an ka jɔ a bi jɔ ni dafinden den bɔra dɔrɔn k'a b'an fana k'a bɛ danbɛlɛya k'a kɔni sɔrɔ halala tɛ bɔbɔden sɔrɔ halala tɛ ɲɛnama kɛlɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o wa depuis ala ni da kan ka den ma deli k'a fɔ filaden ma n k'o tan dɔn kɛlɛ tɛ ni filaden si tɛ fula ninnu bɛɛ ye ne balima dɛ wa fulaw yɛrɛ ka jɔn de dɛ n'i y'a mɛn ko fula ma ko misitigiya fula ye misitigiya sɔrɔ bɔbɔdenw de bolo fulakɛ bɔra ka taa dɔrɔmɛ t'a kun a taara bɔbɔkɛ fɛ a y'a bila misi yɔrɔ la a bɛ misi dɔ suɲɛ ka taa feere san o san a b'a fɔ misi dɔ sara jaa misi suɲɛnen don bɔbɔkɛ taara ka taa furabulu dɔ ta kungo kɔnɔ a y'a dilan k'a kɛ jiribulu ye k'a tagara jira la a ye den dɔ don a la a yɛlɛmana ka k'a ɲɛkɔrɔ sitani k'i ti sara nkalon don i t'a kɛ cogo di ni sitani bɛ yen dɛ jiribulu y'i pan n'a ka fura ye jirikuru ye fulakɛ y'a ye min kɛ a siran kan a ko baba k'a bɛɛ ɲɛ lajɛ ko walahi i ka misi a ma sa dɛ ne kɔni y'a ta ne taara a dogo ko n na ka taa minɛ ka na wa fulaw ka kɛ misitigi bɔbɔ sababu ala sago i sago i da sago k'i de ko tɔgɔ tɛ sokɛ la b'a yɛrɛ wa n ye fulaw kan ta nin yɔrɔ de la ne den i ye bɔbɔden halala fulaw y'an ta ye kana siran fuladen ɲɛ dɛ kana kuma dɛ ni ni fula ɲɔgɔn sɔrɔ ni fula fɛn n'a ye kɛlɛ k'i b'a bila a kunna fula halala tɛ fula ni bɔbɔden tɛ kɛlɛ maa ye mali yɔrɔ se wa jaralaka n'an tɛ kɛlɛ maa ye ne denmuso ni dafin kɛla furunen nɔfɛ maram ko furne jole a ko furna a dafa maram ko dakata dafiga dimina a ko maram ba ko dakata ko daleme so suma ko kali ka fata kali be tile kurba maram ka ma ko fergala dabo toli ne en to so ko ka dafiga ko mata ne bulla ka ko ndara ko dafiga ga kala chodi a ko ni deni me ka doga sa a ko mana ko ma doga ko so ko dafiga te mo nyama ne ko maram itena la je ki fa bokolo la dafiga te kala maram ko mbe ngo dafiga ni bobo te kala dafiga ko anyame ne ko ne bɔbɔden ne ye bɔbɔden ne den ye bɔbɔden fo ka su ko ka dugu jɛ ɲagami tɛ na dafiga furule ta a y'a don maramu tigɛ kɔnɔ ne bɔra ko n bɛ taa dugu kɔnɔ n taara sɔrɔ polisiw ye dafiga minɛ ne bɔra mobili kɔnɔ ka taa kuma polisiw o ye dafiga bila o ye bɔbɔya ni dafiga cɛ sinankuya bɛ wuli buna adamadenw de y'a tiɲɛ mɔgɔ min tɛ fɛn dɔ de bɛ sinankuya kɛ kɛlɛ min yɛrɛ sinɛ bɛ bɔ bɔbɔ ta ye dafiga ni bɔbɔdenw ye wa kɛlɛ t'an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ne den n'i k'i bɛ kuma dugukolo kɔ a bɛ kuma cogo min ka di filaden tɛ se k'i kɛlɛ i da sɔgɔli ko